ne tɔgɔ ye Adama Mariko. Balontan de tun ka di ne ye, mais fɛn dɔ nana yɛlɛma don o la. Fɛn jumɛn de yɛlɛma don o la? N ka diɲɛlatigɛ situation cogoya, parce que ne tun bɛ carré kɔnɔna de la, ne tun bɛ si yen, ne tun bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ yen, n bɛ walifɛnw ta, n bɛ kojugu suguya bɛɛ kɛ yen. Bon ne tor'o yɛrɛ de la don dɔ la ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn ye, n'a bɛ catiri bɔ Mali la bɛɛ b'a dɔn Adama. Ale de nana ka na n sɔrɔ yɔrɔ dɔ la n'o ye centre ye, ka na an dege jimefɔ ani catiri bɔ ninnu na. Donc olu kɔnɔna la ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye, ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn. Donc commencera ka fɛnw jimew fɔ, an bɛ to ka catiri labɔ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ. Donc gɛlɛya fɛn o fɛn tun bɛ n kan, n commencera ka ɲina o kɔ, i m'a faamuya. Donc o kɛlen cɛ dɔ wɛrɛ nana ka na fɔ n ɲɛna ko ko bon ko komi n bɛ catiri bolo kan, ko yɔrɔ dɔ bɛ yen ko dɔn bɛ kɛ yen. O y'a sɔrɔ n bɛ balon ta, n bɛ catiri bɔ, ko donc ko dɔn de bɛ o yɔrɔ la. Donc n'a ka di n ye ko n ka taga, k'ale bɛ taa ka taa n don o yɔrɔ la. Donc n tagara yen, n premier jour o ye so kɔnɔ kɛkili fɛ yen, Noël fɛ yen, Mayamugu. U y'an dege dɔn na k'an bila scène sanfɛ, a y'an da, an sunɔgɔla. An wulilen a ye 200 d'an ma ko an ka taa, ko don o don an ka to ka na. Donc an tor'o cogoya la ka to k'o kɛ fo ka na t'o la ka na n dege dɔn na. Donc n degelen dɔn na, an nana ka na pièces dɔw monter, an bɛ taa ka taa dɔn kɛ jama ɲɛkɔrɔ. Donc n'an tilala dɔn na, fɛn o fɛn dimi o dimi tun bɛ ne kan, n'an kun tilala dɔn, n'an ye dɔn kɛ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn a bɛɛ bɛ bɔ ne kan. C'est comme n bɛ k'a dimi fɛn o fɛn, mais problème bɛ n farikolo la, n bɛ k'a bɛɛ de bɔ. N b'a fɛ k'a fɔ mais solution tun tɛ n bolo k'a fɔ cogo min na. Donc du fait que n bɛ dɔn kɛ, c'est comme n bɛ k'a bɛɛ de fɔ. Donc ni n y'a fɔ o la, n bɛ lafiya. Donc o de kɔnɔna yɛrɛ la n yɛrɛ nana jateminɛ k'a dɔn bon yen sisan n y'a to n yɛrɛ bolo k'a fɔ bon ne bɛna dɔn de kɛ n ka baara ye, ka se ka fɛn dɔ kɛ ni dɔn ye. Donc n tor'o de la ka to dɔn kɔnɔ fo sisan o de nana yɛlɛma don n ka vie la, ka n kɛ dɔnkɛla ye. Hali sisan toujours n bɛ ka dɔn de kɛ, fana de bɛ k'a to fana lafiyalen don, n bɛ ka ɲinɛ n ka problème bɛɛ kɔ grâce à la danse.
Thank you.